Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملموامجك على تنوك على بركة أمثالي دنفونا صنحر مكانوي على كراي أنا سمغو ani maumade tuguru ko fokata jodon se alakanin aw bela jelenye o jamakulu sanmayna alama hinana anga chokorobala no e chorno ahmad fondu baye kulokani kaw feino nyinaye atako sabanay kabini anyamatunna sangosa adun ulube don kerenkeren ka nyesi ama kabeni nyina tay o kera marsikalu tlefla samba fla anitani kononto kulokani juma misri bala kairawla kafo kulukani a imamu be alaminina a bela jelenye nyogon soro kulukani juma misri ba konnana nin koina ka sabuke anga chokoroba alhaji ahmad fondu aleka chesri anaka alamoya anaka wulika jomi na yake kulukani na mara fantani nani bela jelena kenein barakun follow o damnani alqur'ane kalanko chamanye ka hinalase anga chokoroba ma anislame furu bela jelenye anika duwauke basigini kliya abiseka sabati jamana konnana o temenen kofe ankaramogo alhaji ismail ba ale kenen datige ni kuma munye angaje ka nyamada ofe papier munum bambulo kurane kan iba kala shetan anikili papier mindirima iba kala shetan anikili nyinne be kurane kan ofe papier mbibulo iba kala shetan anikili nyinne be kurane kan ofe amina bara damne bekan min nasri amina ko inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا منهم يا رب العالمين إن الذين kairawla ka fo kenen konnana ankara mola ka chaman kumbe munye la seli dakurnya fla ulase kenen konnana uye min soro ka fo anga nyama daw fe kola kale dudukina ka ka kuna nyatu duduki chaman tanana ni nyama ko ni ya ye ka fo kurana kala de ka on dero o ya on ka kuna nyai anya me ka fo kuna nya sebani be ala kira on dale karo o sababu ke kurana kala ni nga sani kanda do ko na ba fe mora se kana kola kanya la ko ni ma se ke hera amma ni ala na kira fe ani bido fe ala ka hera cheya ni ya an kono gona meli kono foi ma ka ye pele ya ko so ni nyana be ke
o ye dugutigilakaw de ka hɛrɛ ye an bɛ ala tanu ka kira tanu minnu ye nin kɔnɔ ju jɔ n'o ye silamɛw ye ala k'o tɛmɛ ɲɛfɛ an b'a ɲini ala n'a kira fɛ ala k'o tɛmɛ ɲɛfɛ nin ye dugutigi ka kunnaya ye minnu fana y'a ju tigɛ an bɛ dubabu dɔw ye anw de kɛra sababu ye ka ko kɔlɔkani o kosɔn ala ka hɛrɛ cɛya balawu balawu n'a bɛ jamana in kɔnɔ ala ka balawu nɔgɔya can ka bɔ an kunna ala k'an kɛnɛ to ala ka balimaya to hali bi silamɛya min ye nin ye denmisɛnw k'u cɛsiri a fɛ n'i y'a mɛn ko an bɛ nin kɛnɛ kan kalan de nɔ don dɛ o kumana denmisɛnw k'u cɛsiri kalan fɛ ala ka hɛrɛw cɛya ala ni ala kira barika kuranɛ barika kuranɛ lezɛm barika salatiya fatiya barika ala ka hɛrɛ cɛya ala sababu sababu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبل ما الإسلام أمي ألا تنو ناني ألا تنو أمي سلي أنغا تشيبا نيوماينغا ka sababu yake niko ijo nyuma ikafoko isabu nyuma otumana anga almami baka ya mariya kono qur'ana akalana kalan jugumina angelen ko fe ka ala tanu ka seli an kuntika o ambi ye folike alislamo ye akera ke jugumina o kaseka afamu qur'ana sin haga min kalana amba fe ka onyefo me yananga dola amba da alislamu tulokan qur'ana yere komi mɔgɔ dɔ bina kɔfɛ qur'ana yɛrɛ fɛn min ye ko o ɲɛfɔ mɔgɔw ye o mais yanni ka qur'ana jate fɔ i kan ka qur'ana yɛrɛ titiri min b'a la i kan ka dɔ fɔ o la alqur'ana min filɛ nin ye a harafu kelen o harafu kelen baraji 10 o de b'a la nka alisilamɛw k'a dɔn ko qur'ana a bɛ kuma de qur'ana bɛ mun kuma fɔ a ye nin kɛ nin ka ɲi a ye nin to yen nin ma ɲi ninnu de bɛ alqur'ana kɔnɔ o tuma na alisilamɛw ka o jija n'u ye alqur'ana kalan cogo o cogo ye u k'a dɔn laɲini min b'a kɔnɔ kisɛ min b'a kɔnɔ o de a bɛ kuma aw ka nin to yen aw ka nin kɛ o tuma na u k'u jija k'u yɛrɛ kɔlɔsi k'u yɛrɛ fɛsɛ yali alqur'ana bɛ k'o min fɔ ni u bɛ o kɛ ou bien u ti o kɛ u ka jateminɛ kɛ o la u ka baaraw kɔnɔ o tuma na qur'ana in bonya mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'a se a dan na alimami ka yamaruya kɔnɔ qur'ana hakɛ min kalanna an b'a daminɛ ni an ka karamɔgɔba dɔ ye ni o karamɔgɔba ye o tɔgɔ ko ahmad dia bamako ale ni a ka kalandenw olu ye silika 33 de kɛ o kɔrɔ ye ko ka qur'ana kalan ka taa a dafa o ye siɲɛ 33 yani bi don ka se alimami ye an yamaruya o baara in na yani bi don ka se donc ahmad dia a n'a ka kalandenw olu ye min kɛ o ye 33 ye o tɛmɛnen kɔfɛ suleiman ndim ka bɔ ɲɔrɔ ale fana yani bi don ka se ale fana ye alqur'ana siɲɛ 5 kɛ k'a kalan ka taa a fori siɲɛ 5 ninnu bɛɛ lajɛlen ye qur'ana karamɔgɔbaw ye qur'ana dɔnnibaabaw ye ni o bɔra ye an yɛrɛ ka karamɔgɔ n'o ye sidi ba ale fana ni a ka kalandenw yani bi don ka se olu ye alqur'ana siɲɛ 10 u ye o kalan ka taa a dafa ni o bɔra ye an ka karamɔgɔba wɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko bubakar sise a fana ni a ka kalandenw u ye alqur'ana siɲɛ 20 u ye o kalan yani bi don ka se o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ aw ka kalanden ani aw denkɛ ni aw balimakɛ n'o ye muhamadul mustafa kulubali ale fana ni a ka kalandenw ka bɔ fakolonbugu la olu ka kɛta o kɛra siɲɛ 45 ye
o ni o bɔra yen an jɛra ka min kɛ misiri kɔnɔ sisan o bɛnna siɲɛ 11 ma karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan alisilamɛw ɲɛkɔrɔ an ye min kɛ sisan o kɛra alkur'ana siɲɛ 11 o ni o bɔra yen an ka karamɔgɔba wɛrɛ bɛ yen n'o tɔgɔ ye Mambuyi Kamara ale fana ye alkur'ana siɲɛ 11 a ye o kala yanni bi don in ka se o tuma na hakɛ min sɔrɔla alkur'ana na o de ye nin ye nka an bɛ min ɲini ala fɛ dakurunya dɔbɔ dɔ kuma telimana o de ye nin baara in anw m'a yira ala la k'a fɔ k'a ciyara kama sɔrɔ an tɛ ala sara sɔrɔ nka an bɛ min ɲini ala fɛ o de ye ala ka amina an ye o de ye ala ka amina an ye an b'a dɔn fɛnba don nka an ma a fɛnbaya an ma an waso n'a ye an m'a yira ala la k'a fɔ an ye fɛnba k'a ye jɔn min fiye o fɛn kɛ ala ye fitininin de don ala batoli la nka ale yɛrɛ de ko a ka kumakan n'o ye alkur'ana ye ko o ɲɔgɔn si tɛ dugukolo kan o tuma na n'anw kɛra cogo o cogo an ye an jigi sɛmɛ o de la an ye an jigi sɛmɛ o min na an b'a ɲini ala fɛ a dabɔra kun min kama a ŋaniya taara mɔgɔ minnu fɛ walasa dugu ɲɛtaga la jamana ɲɛtaga la anw yɛrɛ ka alisilamɛya ɲɛ la anw b'a ɲini ala fɛ hali n'a y'a sɔrɔ a kɛcogo ma ɲɛ anw fɛ ala ka hinɛ anw na ka o kɛ anw ye alkur'ana in bonya kosɔn o tuma na ne tun bɛ kuma jɔya an ka alimami ka yamaruya kɔnɔ ani an ka sehuba ka yamaruya kɔnɔ o de ye nin jama ka ca wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل يا رب على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدى السلام أمي ألفو كعلى والمندو كعلى بركة أكن مولى أمين دو أنا أدمين دو ala ka nɛɛma a ka bon a ka danfɛnw kan anw bɛ dɔw dɔn dɔw fana bɛ an tulu dɔn an y'a barakada nɛɛma ninnu bɛɛ lajɛlen na ka tila k'a barakada silamɛya nɛɛma la alhamdulillah ala ni'matil islam an bɛ ala barakada ala min y'an kɛ silamɛ ye fɔlɔ an b'o foli segi ala ma k'o bonya segi a ma k'a barakada bi an b'a fɔ alhamdulillah summa alhamdulillah summa alhamdulillah n badenw n'o bɔra yen an bɛ seli ciba salima kan n'o ye ala ka ciden ye ka na anw ma bamanankan mɛnnaw ko muhamadu ye ci lasela ye minnu ye bamanankan kalan k'a dɔn ko ala de ye ciba ye jibirila ye ciden ye muhamadu ye ci lasela ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a deli ala fɛ nɛɛma caman ani hinɛ caman ala k'o suru a kan a n'a ka so dunkew a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ minnu tugura nɔfɛ fo kiyama don ala ka hinɛ bɛɛ la ne badi alisilamɛw bi ye donba dɔ ye anw bolo kolokaniya bi ye don ye don min ɲɔgɔn man ca don ka ca dɛ mɛ nin kɛnɛ in tɔgɔ de welela ko kuranɛ bonya jɛrɛli kɛnɛ k'a sɔrɔ maaw kan k'a dɔn foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ala ye fɛn min da n'o ka boli kuranɛw tɛ yen ale de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ka d'a ka masa in yɛrɛ kuma k'a don ni bi kɛra donba ye anw fɛ yan yeli bi ka se don dɔ fana kun tɛmɛna silamɛ jama nana fara ɲɔgɔn kan bi mun kama k'an bɛna kuranɛ bonya jira silamɛya kɔnɔ k'an dama ka se kuranɛ la ka se ala ma o hukumu kɔnɔna na an bɛ ala fo la k'a barikada ni o bɔra yen n badi alisilamɛw ne ka foli
b'a lase silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma Haut Conseil islamique tɔgɔ la o tɔgɔ min bɛ cercle kɔnɔ o ɲɛmaya Ala y'a kalifa ne na o tuma yila an ka foli di mɔgɔ tɔw ma an ka ɲɛmɔgɔba a Cheikh Mahamud Diko an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ani délégation minnu bɔra Bamakɔ a tɔgɔ la ka na u bɛ fo ani silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw minnu bɛ yan an bɛ tila k'olu bɛɛ fana fɔ k'u waleɲuman dɔn n'o bɔra yen ni sigida min na anw b'a kɔnɔ n'o ye Bɛlɛdugu ye diinɛ baarakɛlaw aw de ka kɛnɛ sigilen de ye nin ye kuranɛ baarakɛlaw nin ye aw ka kɛnɛ ye diinɛ jɔbaw nin ye aw ka kɛnɛ ye alisilamɛ ɲumanw nin ye aw ka kɛnɛ ye aw minnu bɛ yen ni anw ye aw wele ngaw kana fara anw kan an ka jɛ ka Ala bonya jira kuranɛko kɔnɔna na an nana an jaabi ni ye nin waati in lajɛ nɛnɛ waati don ni ye nin waati in filɛ dugusenw taama ma nɔgɔn ni ye nin waati in filɛ siraw man ɲi ni ye nin waati in filɛ gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ bi sira bolo ma mais a y'o bɛɛ to yen ka wuli ka bɔ a ka du kɔnɔ ka na se an ma yan bi an nana fara aw kan an ka jɛ ka alikuranɛ bonya jira ne bɛ diinɛ baarakɛlaw fo ka Haut Conseil jama fo ka diinɛ tɔn bɛɛ lajɛlen mɔgɔw fo ka dugawu k'a bɛɛ ka tila ka dugawu ɲini u bɛɛ fana ye nin kɛnɛ in ni maa kelen ko k'i bɛ nin ɲɛnama i tɛ se koyi nin ye jama de ka baara faralen ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan siɲɛ hakɛ joli don an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ sisan n'o ye Cheikh Mustafa Kulubali ye a y'a di par détail mais n'i ye kuranɛ siɲɛ hakɛ farala ɲɔgɔn kan a taara bɛn siɲɛ 100 ani siɲɛ 30 ani siɲɛ 6 k'a sɔrɔ kuranɛ yɛrɛ harifu kelen walima kuranɛ aya kelen o bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mago dilan o se bɛ Ala ye n y'a mɛn an ka cɛkɔrɔba da a ko ma a nana Côte d'Ivoire jamana ka san dɔ la kuma de bɛ na ni kuma ye a ko mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan juma jiginnen Buakɛ k'u ka kuranɛ jigin ko sanjiko gɛlɛya bɛ yen Ala k'u ma k'a ma se o la aya kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ o bɛ se ka sanji na a dun fana nana dɛ a nana fo ka taa fɔ k'a nana o ye kuma tɛmɛsira ye dɔrɔn maaw k'a dɔn kuranɛ aya kelen bɛ se ka diɲɛ mago dilan kuma taa siɲɛ 100 ani 36 ma mun y'a kɛ 6 ye tafsir dɔ kɛra an fɛ sunkalo kɔnɔ o kuranɛ dafa fana farala o y'a kɛ 6 ye 100 ani 36 o tuma bi an bɛ Ala fo n'anw ye Ala wele n'o ye k'a sɔrɔ an kɔnɔ jɛlen bɛ parce que kɔnɔjɛya ko in caman tiɲɛyɔrɔ bɛ yen de yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim Ala ko lahara kɛnɛ mana sigi lahara kɛnɛ jɔ don ko den ti maa nafa o don nafolo ti maa nafa o don ne ka dugu ka bon o ti maa nafa ne ye faama ye o ti maa nafa n ka wari ka ca o ti maa nafa n dɔnbaya ka ca o ti maa nafa ko fo ni maa min sera ale Ala ma ni dusukun jɛlen ye. ne sutura Ala k'an bɛɛ laban ɲa ni ciba ɲumanba ye lahɔrɔma ye sallallahu Muhammadun an nisɔndiyalenba bɛ bi kɛnɛ in kan vraiment ka foli lase naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka taa an ka karamɔgɔw la ka taa bila an ka alimamiw la ka taa bila an ka misiriwelelaw la mɔgɔ fɛn fɛn n'i sen bɛ misiri kɔnɔ yan bi mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Kolokani yan bi kuranɛkalan sababu la Kolokani mairie tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ lajɛlen tanu mɔgɔ minnu kumana ɲɛ pratiquement o kuma bɛɛ fɔ ka ban sabula ni karamɔgɔ kumana ni kuman'u kɔfɛ an t'a dɔn an bɛna mun fɔ mais néanmoins a ka ɲi ni kɔrɔfɔ dira an ma an ka dakuruɲɛ 2 foli kɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ɲɛsin an ka kalifa ma
n'o ye karamɔgɔ Ismail Ba ye sabula diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ sababu b'a la an sigi kɛnɛ kan a sababu ba y'ale ye a n'an ka Haut Conseil islamique ɲɛmaaba Kolokani yan n'o o ye an ka alimami ba ye n'o ye Moulaye Tahar Ba ye an b'a fana fo Kolokani alimami fɛn fɛn bi yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i ye kɛnɛ fɔ ka ban n'i ye kuranɛ fɔ karamɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ o y'a bɛɛ lajɛlen o misalaw bi yan sabula silamɛ mana kɛ silamɛ cogo o cogo je pense que bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ n b'a dɔn sɔsɔli tɛ se ka k'o fana kan donc vraiment nin ye wale min n'a kan ka don ba la an bɛ Ala fo k'Ala tanu Kolokani yan bi sabula Kolokani yan san o san ni kuranɛ kalanba bɛ kɛ san o san ziyara caman bɛ kɛ Kolokani yan donc o b'a yira k'a fɔ diinɛ vraiment mɔgɔw tun bɛ a jate cogoya min na Kolokani diinɛ tɛ ten tuguni diinɛ bɛ mɔgɔw bolo yan misiri minnu bɛ yan bi vraiment an bɛ Ala fo an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada hali bi an b'a ɲini silamɛw fɛ vraiment k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka dubabu kɛ an ka jamana fana ye parce que jamana an bɛ kuma yɔrɔ o yɔrɔ an b'o de fɔ k'a fɔ fɛn fɛn bɛ se ka jamana lafiya o ye aw dɔnnibagaw ka dubabu de ye ni ko ko n'a gɛlɛyara n'an y'an ɲɛsin kuranɛ ma aw yɛrɛ fana ka dubabu kɛ hakili la a ka ca Ala fɛ o bɛ nɔgɔya donc an ka préfet fila bi yan n b'u fo n b'u tanu n b'u barikada an ka honorable député fila bi yan Kunare ani honorable Jara vraiment n b'u fo n tɛ ɲɔgɔn maire minnu bi kɛnɛ kan n tɛ se ka bɔ kɔrɔfɔ la parce que an y'u invité u nana vraiment maire caman bi yan n b'u fo n b'u tanu n b'u barikada. Ne bɛ kuma préfet tɔgɔ la alhamdulilayi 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 mɔgɔ mɔgɔ y'i sen ta ka na kɛnɛ in kan n b'a silamɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka kɔmandanba tɔgɔ la an bɛ kɛnɛ min kan nin ye bi ka kuranɛ kalan k'a sigi nin Kolokani yan a nisɔndiya a barika ka bon an ma fɔ ka tɛmɛ an daba masa an b'a fana fo ka barika da a ye salon ta yira an na cogo min a ye ɲinan fana ta yira an na ten o hukumu kɔnɔ an b'a fo k'a barika da silamɛw an nisɔndiyalen don nin kɛnɛ in kɛnɛ barikama don dɛ silamɛbaw ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na an fɛ Kolokani yan ne b'u bɛɛ lajɛlen fo chef de service bɛ yan commandant ka dangan tɔw bɛ yan an bɛɛ lajɛlen bɛ yan ka na nin kɛnɛ in kan ka mɛrilakaw fana fo ka dugutigilakaw fo fɛn fɛn kɔni ye silamɛya kɔni taa ɲɛ ye an kɔni an bɛɛ lajɛlen bɛ an cɛsiri a la nin ko bɛ cogo min na a barika bonyana fɔ ka tɛmɛ n bɛ min da o kan an ka siran silamɛya tɛ dɔwɛrɛ ye i ka sini de jate minɛ i mana kɛ ko o ko la i kan k'a dɔn k'a fɔ waati de don i bɛ bi la i kan ka sini de jate minɛ i kɛra tɔgɔtigiba ye o i kɛra nafolotigiba ye o i kɛra fɛn o fɛn ye i kan ka dɔn ko diɲɛlatigɛ ko waati de don don dɔ e de bɛ siri ten wajulaw b'a fɔ cogoya min na ka e da pɛrikali jɛman de kɔnɔ ka taa e bila kaburu de kɔnɔ donc n'i miiri o ma ka buguri da e kan k'o kɛ e kan k'i kɔ don ka tɔ bɛ e ni an ka daba masa de cɛ ye e ye min kɛ sa e yɛrɛ de b'o dɔn dɛ donc o la adamaden mana kɛ cogo o cogo i kan ka sabali sini ka sini de k'a préparer k'a bila mais n'i m'a labɛn kɛ ayiwa o man ɲi dɛ ne tɛ se ka kuma ka tɛmɛ wajulikɛlaw ani an karamɔgɔbaw ka kumaw kan wajulikɛ o de y'a to an ye nin de kibaruyaw de sɔrɔ ka min ɲini mɔgɔw fɛ hali bi an k'an jija silamɛya de la o de bɛ laban koyi an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka taa wajulikɛyɔrɔ la n'o kɛra i bɛ ko dɔw faamu peut-être i bɛ ko dɔ kɛ min man ɲi mais n'i bɛ taa wajulikɛyɔrɔ la i bɛ ko dɔ faamu alors i hakili a bɛ yɛlɛma alors n'o kɛra dɔ bɛ fara i ka silamɛya kan dɔ bɛ fara i ka hinɛ kan dɔ bɛ fara i ka jinɛ ko kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen alors ka bɛɛ lajɛlen fo alors min kɔni b'a la sisan
an kɔni commandant ni chef de service an kɔni an bɛ Kolokani yan Kolokani ko fɛn fɛn n'a kɔni fɔra an ye an kɔni an b'an cɛsiri a la min ta ye silamɛya ta yɔrɔ ye n'a fɔra an ye an b'an cɛsiri a la alors an kɔni an b'o fɔ o layiru ta u ye alors an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ko la wa hatta as-sukut n'a jira kan o ye iqraru ye o bɛɛ ye kuranɛ yɛrɛ a bɛ faamu a baara kɛcogo o de y'a to Sayida Aisha ɲininkalen ko kira jugo a ma dɔ wɛrɛ fɔ a ko di kana khuluquhu al-Qur'an ko kira jugo a kana taa ɲɛɲini yɔrɔ jan a kana fɔ a bɛ walawalali jan kɛ dɛ kira jugo tun ye kuranɛ yɛrɛ de ye a banna mais o sunna in komi a bɛ adamaden a bɛ ko adamaden farikolo ni nin bɛ adamaden na cogo min sunna fana farikolo b'a la nin b'a la kuma dɔw ni mɔgɔ min bɛ farikolo niveau la ni a ma nin niveau ye a ka kuma ka ca a ka mankan ka ca a ka fɔɲɔgɔnya ka ca mais kuma dɔw n'i y'a pratiquer ka se a nin niveau la k'a fila fara ɲɔgɔn kan i bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ non i bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya anw ye sinon fɔɲɔgɔnya tɛ yen mais niveau ko de bɛ yen k'o kɔnɔ kalan dɔrɔn tɛ ni ko niveau mɔgɔ dɔw b'a ye i b'a fɔ kalan niveau dɔrɔn tɛ tarbiya yɛrɛ la tarbiya ruhiya as-salima tarbiya al-islamiyya ruhiya as-salima o niveau la pratique la ni donn'o kɔnɔ maa si t'i ye kuma caman ni mankan caman na non et puis fɛn fɛn tɛ umma nafa maa t'i ye a kɛlɛ la non parce que i ka ko bɛ bonya i ka hami bɛ bonya o ma ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye n b'a fɔ Qur'anuna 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 ni n ye fɛn dɔw fɔ aw fana b'a fɔ ko Qur'anuna Qur'anuna nurun yudi'u tariqana Qur'anuna nurun yudi'u tariqana Qur'anuna fahuwa al-asasu li majdina Qur'anuna fahuwa al-asasu li majdina Qur'anuna fahuwa as-sabilu li nasrina Qur'anuna fahuwa as-sabilu li nasrina ya ikhwatal islami siru ila al-amami bil majdi wal iqdami bi suhbati al-Qur'ani ya ikhwatal islami siru ila al-amami bil majdi wal iqdami bi suhbati al-Qur'ani ayahdifu ya ikhwati istayqizu ya ummati haya aidi basmati kesabiqil azmani abana abebe Qur'anɛ kɔnɔ abebe Qur'anɛ kɔnɔ an bɛ fɛn fɛn kɔ a bɛɛ bɛ Qur'anɛ kɔnɔ an bɛ fɛ ka silamɛya ka amjadu minnu segin a ma silamɛya ka bonya kɔrɔ minnu segin a ma awɔ k'an ka Qur'anɛ de minɛ an bɛ fɛ ka se min sɔrɔ diinɛ juguw kan kɔnɔna la kɛnɛmana la k'an ka Qur'anɛ de minɛ an mago bɛ fɛn fɛn la diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ an ka Qur'anɛ de minɛ siru ila al-amami an ka taa ɲɛfɛ dɔrɔn ayi an ka kɔtaga kɔni o banna an ka taa ɲɛ dɔrɔn n'an bɛ taa ɲɛ hali n'a ma ɲɛ k'an b'an kɔfilɛ a ka kɛ sɛnɛkɛla ka kɔfilɛ ye pour que i kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan dɔrɔn a banna mais kɔtaga kɔni o ka ban sa an badenw an bɛ ala tanu k'a barikada san yɛlɛma ko la ala kira sallallahu alaihi wasallam b'a fɔ ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla baara min ka di ala ye ka tɛmɛ baaraw bɛɛ kan o ye baarakɛla ka baara matarafa hali ni kɛta dɔgɔyara kɔrɔ ye ko nɔrɔnkola bɛ nɔbɔko la nka n'i ye koba kɛ waati kelen k'a bila o bɛ kɛ ko labanbaliya ye wa ko labanbaliya hɔrɔn jogo tɛ silamɛya jogo tɛ o bɛ se bɛrɛ min na n'i y'o ta i bɛ mɛn k'o kɛ k'o kɔnɔ bɛ se ka ban ni ji min ye a b'o de min nka n'a ye dɔ wɛrɛ ma se ka ban ni min ye denmisɛnninw b'a min o la an bɛ ala tanu ala min y'an bɔ salon na ka ɲinan jira an na minnu tora furancɛ la
silamɛ minnu b'o la ala ka yafa olu ma minnu ma ɲinan kɛnɛ sɔrɔ ni hɛrɛ kama don ala k'o hɛrɛ jiidi ni tɔɔrɔ kama don ala k'o tɔɔrɔ wuli mɔgɔ minnu bɛɛ sera yan hɛrɛ la ala k'a bɛɛ lasegin hɛrɛ la min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ o kanu segin dɔ sɔrɔ ani hami fɛn fɛn min b'an na yan a bɛɛ kɔrɔtabaga ye ala ye ala ka hamiw bɛɛ daya an bɛ ala tanu k'a barikada ale de ye kuranɛ kɛ mamadu seere ye jogosa ni mamadu tɛ yen don min diinɛ in ka to yen deja a fɔra mamadu ye kira laban ye nka a ka kira labanya ye diɲɛ tɔ fana kiraya ye o kɔrɔ ye a ka kiraya bɛ yen fɔ diɲɛ ka ban mamadu bɛ kiraya la hali n'a yɛrɛ tɛ yen ɔ n'a bɛ ten fo fɛn de ka to yen min bɛ mamadu ɲɛfɔ ka mamadu ka diinɛ ɲɛfɔ bari don n'a nata la fogo ɲumanni bɛ don kuma kɔrɔ k'a bɔ a kun kan o de la ala b'a fɔ wa awrasna alkitaba allazina istafayna kuranɛ ko a b'a tiɲɛ di maa dɔw ma ale yɛrɛ b'olu tigiw suganti k'a d'olu ma o la kuranɛ in de bɛ to yen kuranɛ in de bɛ diinɛ in tɔ jɛya k'a bɔ ɲagamini ni fili la o kuranɛ an b'o de ka kɛnɛ kan bi an balimakɛ Abubakari y'a fɔ an b'a tanu a ka kumaw na k'a barikada k'a fɔ ka bɔ a la o man gɛlɛn fo ka k'a ye a fa bɛ anw sɔrɔ den ɲɛnɔ Yakubu Dukure nka an jɛra ko caman ma n b'a dɔn a bɛ n dɔn a fa bɛ kuma ni hakili dayɛlɛ kuma min ye a kumana n'o ɲɔgɔnna hakili dayɛlɛ kuma kelenw de ye donso bɛɛ n'a ka kungo yaala fan n'i taara kungo da min na ni sogo min bɔr'i ɲɛ i b'i bɛrɛmamugu cɛ o la kuranɛ ko in a faamu cayara ɔ mɛ n'an ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ an bɛ journée caman mɛn journée internationale ani journée nationale ɔ kow bɛ fɔ a kɔnɔ an b'olu sɛbɛn ko la ko ye ko yiriw bɛ fɔ a kɔnɔ ɔ a tigiw ka sɛbɛn ko do dɛ nka anw t'o faamu k'o ye ko ɲɛnamaw ye maa bɛɛ bɛ kɛ mun kama ko hakili kana ɲinɛ a kɔ ɔ mɛ journée k'a labɛn ko journée du Coran yawmul Coran k'a kɛ an ka nin ko in labɛn ka kuranɛ yɛrɛ de yira ni dɔnnikɛla kɔni ye kuma na i kuma ko b'i kɔnɔ ban ɔ nka kolobokɔlaba k'a tuma dɔ a bɛ masɛbɛ k'a dafa ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko n'i kun bɛ fɛ ka kuranɛ taamatɔ ye ko kira kun y'o de ye o de kɔrɔ ye an b'a sa ɲininkana don min na ni a ka k'a ka kira jogo fɔ a y'o de fɔ kana khuluquhul Qur'an aw kana Qur'anan yamshi k'a jogo tun ye kuranɛ de ye wala ko n'i tun bɛ fɛ ka kuranɛ yɛrɛ taamatɔ ye k'i tun bɛ alakira lajɛ alakira tun bɔlen bɛ kuranɛ de fɛ a taamatɔ o la an bɛ sɔli a kan a n'a ka so dunkew kan k'an wasa ni an balimakɛ ye min fɔ an b'a fɔ a ye hakilila min b'a la bi ani ne ye o tilabaga ye hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn kalama bari dayiman fɛn min fɔlen bɛ bamanankan na n'an bɛ k'o kɔlɔsi ko ni kuma min sogo wulila ko k'o kuma wulu bila o kɔ o b'o gɛncogo dɔn donc diɲɛ mana taa hakɛ min na don min na o don mɔgɔw de bɛ kɛ o don cɛw fana ye k'o don kuma kɔ bari olu de bɛ kɛnɛma dogoyɔrɔ min b'u bolo o dɔnnen don ŋanaya min b'u la o dɔnnen don ɔ minnu ka ŋanaya ye kelen ye olu de bɛ se ka ɲɔgɔn gɛn o la ni hakilila ninnu ka kuma ni actualité ye diinɛ mago b'o de la hali alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam n'an y'a ka diinɛ baara cogo lajɛ a tun bɛ mɔgɔw la baara n'u ka niveau de ye
abi wero buwa kuma ke ka keni wati di donc anga actualité ka don kuma ukono ka do kutuba ukono ko do dedu mais an yero ka cible de ma femme folo o be kira sababu ye karamko chama mi ka siran ko nye parce que ni ki bi da do actualité la mamunu be ko fe no lu kalanente wala sanka na fo ko kunvin olu bina fiye de olu de bina e almamina ma ta fa yiri la a karamko ni ki da don ko yi almami ni ti ga kuma fotai o kuma ni fiye do na nyati bere mine ne ma do olu bita fangele mi fe ala ka to ni mandama wala mais atinya jagele ya doko parce que mako ti mi famu ne nana kebina ne o yodun de kakanka ke yanu ka famu ni ma son critique ma e ma son la gosilima i ka bonya makara wala dubu dombolo ni min gumbi di ko me nana nguma tu fo yo dombolo ni tige na suma ko gele yara i da yelema o ilba bi ngomi de o ni kara ngomi ta fangel di sore la tuma actualité o yanga ko do bon wala nda min nyini na ne fe olu ya ngori kaba nyere nya mangara mo go bola ko ngori la oh na ma ya ngori la kaba o kuma mba laje ya fanye de ko Qur'ana kusamantia na mindo ola kango difu oh o Qur'ana kusamantia mula yo foko ba halni o dokuma fa labli aka kuma konana o kama don kala on no fe kuma manogo oh kusalfana nana ale nana Qur'ana ni actualité doni tala bamba fuko Qur'ana yere adini ni biche ka fo Qur'ana ni ya aya folo laje aya folo be daté ni 610 di ni ne ka hakili ma nsoso kusebe ad bi daté ni 610 di bo ka damine 610 kana 2019 seben kele min be dugu kolo kan ko amase ka bwa chugo la ka kenyeni wati chugo yayi adan Qur'ana sankeme wo sankeme diɲɛ kura bina o de kama karamɔgɔ ka kuma na ko waati dɔ tɛmɛna ko nka ko mɔgɔ tɔw b'an cɛma o de kɔrɔ ye san kɛmɛ laban min bɛ ka tɛmɛ nin ye mɔgɔ dɔw balola bi olu b'o san kɛmɛ in kɔnɔ nka olu tɛ o nin san kɛmɛ min an bolo ale olu t'o mɔgɔ ye donc san kɛmɛ o san kɛmɛ n'o nana i b'a sɔrɔ n'a ka réalité bina bon pour que kana di ma diɲɛ faamu suruman na o de ye n'i ye adamadenya dɔnni lajɛ n'a bi waati bi yɛlɛma dɔnni dɔ bɛ kɛ nkalon ye k'a sɔrɔ don dɔ tiɲɛ kun don bon n'an y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔya sira fɛ ne kɔni tɛ dɔgɔtɔrɔ ye mais dɔgɔtɔrɔw ka taabolo la waati la u tun bɛ nivakinisation kɛ ko ka nivakini ji di denmisɛnninw ma k'a bɛ sumaya kɛlɛ nivakini kisɛ fana tun bɛ di mɔgɔw ma k'a bɛ sumaya kɛlɛ maaw yɛrɛ tun bɛ nivakini den damadɔ ta ɲɔgɔn fɛ k'o ye traitement de choc ye n'a tila nin kɛra Mali la yan an bɛ yɔrɔ min na bi dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ bi ka nivakini bɔ da la o de kɔrɔ ye minnu tun b'a labaara u ka tiɲɛ kun don mais bi a bɛ ɲini ka bɔ tiɲɛya la wa n'a tɛmɛna nin kan a bɛ bɔ tiɲɛya yɛrɛ la donc san kɛmɛ o san kɛmɛ diɲɛ bɛna fɔ a bɛ fari kura da ka nɛɛma ni kisi ɲini a fɛ a k'o kɛ a ka kiraba Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sodonkɛ a n'a ka sahaba ani mɔgɔ mɔgɔ tugula kɔ tugu ko ɲuman na fo ka se kiyama ma ya rabi ala k'an fara o mɔgɔw kan ne ta ye foli de foli ani nisɔndiya ka bɔ limama biro national yɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔba tɔgɔ la n'o ye Alhaji Muhamad Fode Sise ale de ye n bila ka na ko a ye kibaruya mɛn kolokanikaw fɛ ka fɔ u bɛna kuranna kɛnɛ sigi ko o ye alhamdulilayi o ye ala tandu ye o ye k'a jira ko setana ko a k'a ka minɛn cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ayi setana kɔni ko sigiyɔrɔ t'a la Mali la bilen kolokanikaw y'u duuru kuranna kɔrɔ k'a ta k'a yanga ka tila k'a jira ko fɛn tɛ yen min ka bɔ kuranna ye olu bolo setana jigi tigɛla kafiriya ayiwa tabilala a forobamugu la o kuma k'a ka ba tigɛ sa a ka taa yɔrɔ ɲini a yɛrɛ la o la nin kɛnɛ in nisɔndiya Mali alimami bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya o de fɔtɔ filɛ aw ye tiɲɛ yɛrɛ la kɛnɛ in a kɛra kɛnɛ wasalen ye ni mɔgɔ min k'a bɛ kɛnɛ in mankutu i bɛ dɔ de fɔ a la i b'a tɔ to o la
ne bɛ alimami tɔn Mali kɔnɔ n bɛ o ta ka o fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ alimamu ko ka aw fo ko ka aw waleɲuman dɔn ka tila ka Ala deli an ni aw bɛɛ lajɛlen ye nin baara in min filɛ nin ye Ala k'a sinsin Ala k'a sinsin Ala k'a taɲa Ala kana dan nin ma fewu ya Rabbi hali bi ɲɛtaga min bɛ aw kɔnɔ ni aw m'o fɔ fɔlɔ minnu bolodalen don n'olu ma da kɛnɛ kan fɔlɔ a kumaba a n'a fitini fɛn o fɛn bɛ kɛ silamɛya ma kunkɔrɔta ye ka kɛ jamana ma lafiya ye ka kɛ bɛn ni kelenya sabatili ye Mali kɔnɔ dun ka fa ni hakilisigi bɛ minnu na ya Rabbi Ala ko o bɛɛ lajɛlen sabati. على من نزل عليه القرآن الكريم سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين إخوة الدين وضيوف القرآن الكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنه لشرف كبير وفخر عظيم واعتزاز أن أرحب بكم من جديد بفضل من الله نيابة عن المجتمع القرآني في مدينتنا المتواضعة كولوكاني. ومن هنا أود التنبيه إلى تلكم الجهود الجبارة التي بذلتموها للوصول إلى هذه المنطقة رغم وعورة الطريق والضائقة الأمنية التي تشهدها البلاد. إن دل ذلك على شيء إنما يدل على حرصكم على مشاركتنا في هذا اليوم القرآني العظيم، فلقد حللتم أهلا ونزلتم سهلا بمشيئة الله. ضيوف القرآن الكريم، إن رمزية المكان الذي اخترتموه للاحتفال بيوم القرآن أضافت إلى عملكم الإسلامي جوا روحانيا، لذلكم أن كولوكاني هي البلدة الوحيدة في بلادنا التي أسست وخصصت يوما للقرآن الكريم، ولعلها الوحيدة إقليميا وعالميا، والحمد لله الذي أنعم علينا بهذه النعمة. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صدق الله العظيم. ضيوف القرآن الكريم، ما هو القرآن؟ كلمة قرآن عندما تسمعها يتبادر إلى الذهن أنه يقرأ. قرآن مصدر قرأ، مثل غفر غفرانا وقرأ قرآنا. عندما نزل القرآن الكريم أصبح لفظ قرآن اسما بكلام أوحي به من الله سبحانه وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم بقصد التحدي، ويسميه الله تبارك وتعالى كتابا. إذن هو قرآن إذا أخذنا أنه يقرأ، وهو كتاب إذا أخذنا أنه يكتب، لأنه يحفظ في الصدور ويسجل في السطور. إنه أول واجب على المكلف أن يفتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى اللهم عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sinzini Allahu subhanahu wa ta'ala togoy. Amba de alislamu amba ofo. Amba o sambe. Parce que on ni sambe kaka.
an filɛ yɔrɔ min na an tɛ dilanya yɔrɔ la ni yɔrɔ in yɔrɔ barikama don bi ye don barikama ye bi ye selidon ye foli kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ye silamɛya ka foli la bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an balimakɛ a ye kumakan mun fɔ a ye discours mun kalan arabukan na an bɛna laɲɛ ka a kumabaw di aw ma a ka kumakan na foli bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ aw jamakulu minnu bɛ yan ani minnu nana ani minnu mana a ko a b'a sinsin ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ ye a bɛ Ala tanu tanu mun ye Ala ta ye Ala min ye Ala kelen a bɛ salatu caman kɛ ciba Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam ciba mun ni kuranɛ jiginna o kan n'o ciba o de ye Muhammad ye sallallahu alaihi wa sallam Muhammad mun ye Abdullahi den do a bɛ salatu in continuer ka na ciba so dunge bɛɛ lajɛlen ka minnu ye maa sanumanw ye a ko diinɛ balimaw ani kuranɛ ka lajɛrɛmɔgɔw n'o ye aw ye kuranɛ ka dunanw ye a ko a bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka hinɛ ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ aw bɛɛ ye a ko k'a dɔn nin ye kɔrɔta ye kɔrɔta min ka bon nin ye bonyako ye bonya min ka bon k'a sababu kɛ mun ye a k'a dɔn ale b'a ka dugu in a sigiyɔrɔ in a ka misiri min n'an filɛ a kɔnɔ n'o ye aw ka misiri ye a koronnen don aw la nka hali bi n'aw ɲɔgɔnna tan wɛrɛ nana ale b'a laɲini misiri ka fɛrɛ aw ka kɔ a kɔnɔ Kolokani ale b'a laɲini Kolokani ka fɛrɛ Mali bɛɛ lajɛlen ka kɔ a kɔnɔ k'a sababu kɛ mun ye ni Alahu subhanahu wa ta'ala ka fusamandiya ba in ye fusamandiya mun bɛ yen ni Alahu subhanahu wa ta'ala y'o di aw Kolokanikaw ma ale de bilalen don aw nɔ na nin yɔrɔ in na Kolokani jɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Kolokani dugu in bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Kolokani mun ye dugu mankan ye an t'a fɔ dugu fitinin don dugu mankan don nka a ka d'ale a ye Kolokani ka se ka fɛrɛ a ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta o tuma na Kolokani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale bɛ kuma ni maa bɛɛ lajɛlen ka nɛɛmu ye kabi nin yɔrɔ in na ale b'a fɛ an ka an hakili dayɛlɛ a yi ka a hakili dayɛlɛ a bɛ kanuni kɛ ka na aw ka sɛgɛn in na a ye sɛgɛn mun kɛ ka kogobolow tɛmɛ ka jiribolow tɛmɛ ka an ka sira in tɛmɛ sira min b'a la ni aw b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan bɛɛ lajɛlen nana sira o sira fɛ dugutaa tɛ kɛ sɛgɛn kɔ hali n'i nana avion na i n'i ka sɛgɛn don sango mɔgɔ min nana mobili la maa minnu nana moto la maa minnu nana sira o sira la a ko ale bɛ o sɛgɛn in ale faralen don aw kan a b'o dɔn aw ye ka fara ka sira in bɛ cogo min na ani lahalayaw bɛ cogo min na ani an kuronin mun don cogo in na dugu in bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama dugu in bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn aw ye a bɛ aw sa b'a ɲini Ala ka aw sara o la a ye nin sɛgɛn minnu kɛ sira ninnu ka kana sira ka gɛlɛya wuli bɛɛ la n'a ko a bɛ jirali kɛ fɛn na i k'a dɔn a bɛ jirali kɛ aw la k'a jira k'a fɔ aw kɛlen don ka aw nugu bonya nɛgɛdonba bɛ aw la aw ka fara Kolokanikaw kan aw ni Kolokanikaw ka jɛ ka baara kɛ don na don min tɔgɔ dalen don alikuranɛ na a ye sɛgɛn o sɛgɛn kɛ a ka sɛgɛn bɛɛ kɔrɔ de aw bolo ani Kolokani ka jɛ kuranɛ ko in sɛgɛn na ni kuranɛ kɛra sɛgɛn ye a k'a dɔn aw bɛna don a la fɛn o fɛn mana da kuranɛ in na aw jɛnen don n'a bɛɛ ye a k'a sen don a la o tuma o kosɔn aw k'a dɔn aw jiginna balimaya ka jiginna i k'a dɔn aw sigira balimaya ka sigi la i k'a dɔn a bɛ dugu kɔnɔ Ala ka kɛ nɔgɔya du ye a bɛ balo la Ala k'a kɛ balo du ye ni Alahu subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye a ko kuranɛ ka dilanw de y'aw ye yan yɔrɔ in signalelen jirali kɛlen nin yɔrɔ in kan aw ka nin yɔrɔ in signalé k'a fɔ anw kana an kana jɛɲɔgɔnya kɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi nin kuranɛ don in na yan
nin ye dɔ fara aw ka silamɛya baara dɔ de kan a ma fɛn bɔ a la a ye dɔ fara aw ka silamɛya ka lafɛrɛli kan a ye dɔ fara aw ka silamɛya ka nibonya kan a ye dɔ fara aw ka silamɛya ka nifɛrɛli kan o kosɔn Kolokani yan nɔ bi bi in na Kolokani de ye dugu ye dugu kelen don anw ka dugu cɛla ye bi anw ka dugu cɛla ya dugu mun ye sinsinni kɛ dugu mun ye kɛrɛnkɛrɛnli kɛ ni don ye k'a don tɔgɔ da k'o ye kuranɛ don ye mun kosɔn o la n'i y'a lajɛ an ka sous-région in na n'i y'a lajɛ an ka duguw la n'i y'a lajɛ an ka baaraw la Kolokani a bɛ nin yɔrɔ in drapeau yanga k'a fɔ ale bɛ jate dugu ye dugu mun ye don dɔ de kɛrɛnkɛrɛn kuranɛ sɛgɛsɛgɛli kosɔn o mana a bɛ Ala tanu n'o ye Ala k'o nɛɛma caya Kolokani yan a k'o nɛɛma caya jamakulu in na a k'o nɛɛma caya jamana na o mana o kosɔn a ye Ala ka kuranɛ aya di a ko anw kan ka anw bɛ Ala tanu Ala mun ye anw kan da ka anw kɛ nin baara in kɛbaa ye silamɛ baara in ye kuranɛ dongow ye kuranɛ tabaw ye a ko ni Ala kun ma anw kan da ka an ɲɛsin nin ma anw tun tɛ nin dɔn hali bi an b'a ɲini Ala ka balimaya Ala ka silamɛ bɛɛ lajɛlen kan na. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمين وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل اللهم من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا يا رب وارحم والدينا اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم موتانا وارحم من علمنا وارحم من سبقنا بالإيمان اللهم ارحم بفضلك جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا وارحمنا وما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا رب العالمين بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والرزق والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والضيق والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أمبافو بي أمبالا تنوكافو كبركة سبنيا يعني بي الله سبحانه وتعالى دي بيجرانا Allah subhanahu wa ta'ala dia ankanda kata ni kenesugu asigilima wakaka ni fule ka kishini hina chama ni ankundike Muhammad alayhi salatu wasalam anni so jalendo ni so jami dandala sabuna nimma ni so jarani alqur'ana ka dun qur'ana sigidun ima fo soroka ninga ni so jakula bismillah ko ni fere alhamdulillah rabbil alamin kabri salo anyo koloshi anga mɔgɔ caman ye a kuma fɔ ka kɔlɔsili bɔra kan fɛɛrɛw ni dabali minnu kan ka sigi ni haut conseil président fɛ ani silamɛ tɔn minnu bɛ ani alimamuw ka tɔn u bɛna sigi ɲina ka lajɛrɛli kɛ ka se k'a lajɛ yɔrɔ wɛrɛ min bɛ se ka labɛn ka bila yen ni san wɛrɛ cɛ sabula an ɲɛ b'a la alhamdulillah rabbil alamin nin b'a jira na k'a fɔ an ka sigida mɔgɔw ani jamana yɛrɛ kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ nin don in u b'a fɛ kuranɛ bonya n'a kanu bɛ mɔgɔ nin b'o de jira o de y'a to yɔrɔ bɛ kuranna mais ni waati nataw la fɛrɛ nta alhamdulillah rabbil alamin an bɛ se k'a fɔ Kolokani déjà a bɔra dibi la sabuna nin tako sabanan in na sisan k'a daminɛ kabiri o la an b'a fɔ ko Kolokani bɔra dibi la et puis u bɔra dibi la ni alikuranɛ barika ye u bɔra dibi la ni Kolokani ka denw yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka jija a n'u ka kuranɛ kanu ye n'u continuera o fɛ an bɛ wele min bila u ma ka dɔ fara u kan sabuna nin ye ko min ye mɔgɔ de bɛ se ka anw ladege a la ka don sigi kɛrɛnkɛrɛnnen alikuranɛ tɔgɔ la mɔgɔ de bɛ se k'an ladege a la sisan o hakilila ɲuman min bɔra an na yan nɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ ni ɲɔgɔn ye fo k'o réaliser ka n'o se sisan ma o segin kɔ t'o la bilen mɔgɔw y'i dɔnni ko min ye f'i yɛrɛ b'i disi gosi ni Ala subhanahu wa taala barika la ni Ala sɔnna a ma bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i cɛsiri halisa san wɛrɛ ta o ka juguya ni ɲinan Kolokanikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Ala ma hinɛ n'an ka cɛkɔrɔba n'an ka karamɔgɔ la n'o ye Alhaji Ahmad Fundu Ba ye ale ka kɛnɛ min bɛ sigi sango san a denw ni a ka kalandenw n'a balimaw la tɔgɔya la o de kun ye nin ye min baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn marisi kalo tile 2 ma san 2019 an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ ta yira an na den minnu kɛra nin ko sababu ɲuman ye sija ni kɛnɛya Ala k'a d'u ma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli lajalifɛn minnu dira n'o ye kuranɛ ye Ala k'an kɛ kuranɛ kanubaga ye Ala k'an kɛ jɔn ye jɔn minnu bɛ kuranɛ minɛ ka baara kɛ n'a ye foli ni wale ɲuman dɔw ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira n na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiendeme
tiɲɛ wele la